Sangare, Rabe, Sangare, Tanate, Anbara, Sangare, Ama, Tanate, Anbara, Ama, Sangare, Ama, Ama. Mata jite na. Jite na. Ah, jite na. Isi ah, ati ati. Ah, no ati. Anbara, Tanate, Ama, Rabe, Anbara, Bara, Ama, La na la rakane, la so, ma. Kare, Anbara, Tanate, Ama, Aba, Tanate, Anbara, Ama, La la rakane, la so, ma, Ama, Ama, Aba. Jite kana. I bɛ se ka sɔli kɛ pɛrɛn. Ah, sali kɛ. أعوذ بالله Ah, من si, ah, الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق Amin. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلينا فنا بركة على قدي أم نسجر خير الله كم لا ترجعتكم صلى على النبي. Kalima. Laka tuwamna. Ama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bina نعم. wula in na, الحمد لله. an bɛ Ala fo k'Ala barika da, k'Ala waleɲuman dɔn. الحمد لله. Wula in na, an bɛ Côte d'Ivoire, Bouaké yan. وسبع. An bɛ zone na, الحمد لله. an bɛ hippodrome na. وسبع. An ka cɛkɔrɔba ani an jatigikɛ Mali la, وسبع. a n'an terikɛ n'an jɛɲɔgɔnkɛ, نعم. a n'an kanuba, وسبع. o kɔfɛ fana a n'an denkɛ, ولوالد. n'o ye Bayisa Samake, وسبع. ka bɔ Mali la, نعم. ka bɔ Yiridugu Jara la, tiɲɛ. ka sigi Bouaké yan, أها. garisɛgɛ ɲini kama. Tiɲɛ. Nin cɛkɔrɔba in ye hɔrɔn ye. Wulibali. Ninnu de ye ne kɔrɔw bisimila. Kosɛbɛ. Olu wulila buguda ɲini na, garisɛgɛ ɲini sira fɛ, Kosɛbɛ. ka se Yiridugu, ka bɔ Banugu ka se Yiridugu. Aha. Ninnu de ye n kɔrɔkɛ bisimila, Allahu akbar. n'o ye Lamini Sangare, Aha. jami Ansardini Islamiya cɛ gɛlɛn kun don, Aha. nka daba ma ka weleya sɔrɔ. Allahu akbar. Wala ka hinɛ na. Amin. Donc o tuma, dugukolo min dira an ma, Naam. a n'an marala du min kɔnɔ, Aha. o de ye ninnu ka yɔrɔ ye. Allahu akbar. N dɔgɔkɛ de bɛ ka baara kɛ sisan, Aha. n'o ye Yaya Sangare. Allahu akbar. Ɔ, Yaya de y'a fɔ a ye Aha. ko Samake, n kɔrɔkɛ bɛ Bouaké yan, Tiɲɛ. n y'a kanu ka t'i ɲɛ d'a kan. Aha. O kɛra min ka wulila Naam. ka taa n sɔrɔ jatigila la. Tiɲɛ. An ye foliw kɛ, Aha. ka dugawu kɛ. Naam. O kɔfɛ bi, a fana ye n sɔrɔ yen siɲɛ caman, Aha. an ye foliw kɛ. Wulibali don. Ɔ, n yɛrɛ ye a layidu ta n yɛrɛ kan, Aha. waati koron ni a koroncogo bɛɛ, Tiɲɛ. ka boli ka na n sen jɔ a ka denbaya la, Alhamdulillah. ka na n ɲɛ da an baw kan, Aha. ka na n ɲɛ da an dɔgɔninw n'an kɔrɔw kan, ka na n ɲɛ da sigida kan. Aha. Ayiwa, ka fatiya gɛlɛn da, Inshallah. walasa n'an bɔra yan, kow ka dayɛlɛ an bolo, Ala k'o kɛ. siri ka se ka bɔ an na, Ala k'o kɛ. tugan ka se ka ja an na. Alhamdulillah. Ayiwa, mumuni ka kɛlɛkɛ muru, Aha. o ye dugawu de ye. Wulibali don wallahi. Bon, mɔgɔba kanu, Aha. mɔgɔba kanu bɛ kɛ nɔrɔ ye e la, a bɛ kɛ barika ye i la, Tiɲɛ. ka kɛ barika ye kɔ la. Aha. Mɔgɔba kanu ka ɲi. Wallahi. Mɔgɔba kanu bɛ i n'a fɔ escalier yɛlɛnni. Wulibali don wallahi. N'i bɛ yɛlɛ so sanfɛ, Naam. i bɛ yɛlɛ escalier de kan. Wulibali de bɛ yɛlɛ o fɛ. O tuma, Ala sɔrɔli escalier, Aha. o ye kira de ye. Wulibali don. Kira sɔrɔli escalier, Aha. o ye kira kanu ɲɔgɔn ɲumanw ye, minnu ye kira ka hakɛ dafa. Wallahi, o don jati. O la, kira ko: Naam. Ale ulama warasatɔni biya ye. Aha. Ko dɔnnibaw, Naam. aw de ye ne Muhamadu tiɲɛtaba ye. Wallahi, o don. O ni maa min ye dɔnnibaw bonya, Ah. i kira de bonya. I y'a bonya, wulibali O don. tuma, an nana an ɲɛ da an ka cɛkɔrɔba kan. Aha. Hali n'a sɔrɔla an ka Mali laada la, Ah. jamuko sira fɛ, hali n'an den don, Kosɛbɛ. ɔ, si sira fɛ, an ka cɛkɔrɔba don, Wulibali don. nka an den don. Aha. O tuma, ni fulaw kɔni sera yan, Ah. o y'u selen so. Wulibali don sira. O tuma, an b'a ɲini nabagaw fɛ, Naam. a n'an sigiɲɔgɔnw, Aha. an ka fɛn bɛɛ bɔ an kɔnɔ fo Ala. Wulibali An don. bɛna an tɛgɛ jan Inshallah. ka Ala wele du ye, Aha. ka Ala wele sigida ye, Naam. ka Ala wele jamana ye. Ah, Ala k'o kɛ. Vraiment, Bouakékaw, Aha. an bɛ bɛɛ fo. Kosɛbɛ, bɛɛ Kaba an fo. nana, Naam. ka ɲɔ bɛɛ bɛ wuli la Wallahi. ani boliboli la Kosɛbɛ. an nɔfɛ. Wulibali don. Babina, Naam. ni e yɛrɛ bɔyɔrɔ jateminɛ moto la Aha. an nɔfɛ, Aha. i b'a dɔn ko Ala ko ye tiɲɛ. Wulibali don wallahi. Ɔ, an b'aw bɛɛ fo k'aw barika da. Aha. An jatigilakaw, Naam. Baba ani Isa, Bɛɛ foli ka minɛ. fara an ka Sulemana kan, Kosɛbɛ. an bɛ bɛɛ fo, Wallahi, bɛɛ k'a foli bɛɛ minɛ. barika da, ka Inshallah. bɛɛ waleɲuman dɔn. O tuma, k'a fɔ nabagaw ye, Naam. u ka a dara ka mankanw da, an bɛna Ala wele. Inshallah. N'i bɛ Ala wele, I bɛ mankan de da k'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan. Ala yɛrɛ k'a dɔn k'e bɛ k'a wele k'i ka dɛsɛ yira walasa kow ka dayɛlɛ. O tuma a bɛ ŋaniya siri, an bɛna dugawu kɛ baara ko ani furuko ani denko ani kɛnɛya ko, an bɛna a bɛɛ fɔ Ala ɲɛna. Bɛɛ ka hami don. Hami don. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو الرب العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله يا أحد يا موجود يا جواد أنفعني منك بنفات خير تغنيني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير. يا الله يا فتاح يا رزاق يا شافي يا كافي. اللهم اكفني بما شئت يا الله. اللهم اكفني بما شئت يا الله. اللهم اكفني بما شئت يا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.